négocier avec l'AES comme k'a bɛ kɛ sariya kɔnɔ ko nka k'ale tɛ se human rights mɔgɔw ma k'olu nan'u ka baara de la Amadu Kunfa y'a fɔ tan Amadu Kunfa tila k'a fɔ tugun ko fɛn min ye jini ni mɔgɔw ye k'u avancera k'u donna Togo ni Benin kɔnɔ ka ban a y'a fɔ a ka interview la a t'a lamɛn Amadu Kunfa k'a digi ko wayi k'u ka espace k'u bɔra donc ça veut dire que AES il continue tubabu ka yamaruya kɔnɔna la AES ta banna ka ban parce que l'AES est devenu maintenant une force militaire donc AES kɛlɛli wari tɛ sɔrɔ parce que i bɛ ninnu kɛlɛ u ka se ka miniw ni pétrole bɔrɔw de minɛ k'a d'i ma bon maintenant l'AES a pu récupérer tous ces champs miniers fɛn min kun ka gɛlɛn fɛn bɛɛ o de kun ye bloc 20 a ye taa don a k'a ɲini Mali ma deli ka bloc 20 a ɲɛ la ni Assimi nalen tɛ ni Kidali récupéreli tɛ donc sisan Amadu Kunfa dit qu'il est prêt à négocier Amadu Kunfa ye ciden de ye dɛ fanga foyi t'a la c'est l'Algérie qui est prêt à négocier avec l'État malien donc nafa banna ka ban minimum kun b'aw bolo Mali y'a minɛ pétrole bɔrɔ min b'aw bolo Mali y'a minɛ jama bɔrɔ min b'aw bolo Mali y'a minɛ aw kun bɛ sara wari min na Mali y'a minɛ ka ban donc mun de bɛ yen sisan négociation voilà. donc a nana ka Macron ka kuma de confirmer parce que Macron ko n'an ma kɔlɔsi ko ayiwa terrorisme bɛ taa fo golfe de Guinée. a taara o terrorisme bɛ taa golfe de Guinée la n'an ma kɔlɔsi tɛ dɛ u taara n'a ye yen basabula n'u y'u la déplacer u bɛ taa n'u ye mɔgɔ wɛrɛ de fɛ yen. Terrorisme est tubabu ka fɛn créé ne a été diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ɲininka c'est créé par les occidentaux c'est pour mettre la pression sur les États africains ni cɛ o cɛ k'i ma ko terrorisme bɛ diɲɛ kɔnɔ nkalon don terrorisme ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye nafa dɔ b'i fɛ yen pour mettre la pression sur toi u bɛna mugu bila ka n'i fɛ donc ils sont déjà partis vers le golfe de Guinée o de y'a to bi Ghana b'a la k'a attaquer Benin b'a la k'a attaquer o ye signe natɔ don o kɔrɔ ko Mali ta bantɔ don Togo yɛrɛ attaquera o kɔrɔ ko Mali Afrique fɛ AES ta bantɔ don diɲɛ bɛ laban kɛlɛ de ma. Tout la sarakato la le monde va connaître une grande instabilité mais jamana o jamana ni armée t'i bolo i t'a la ɲagama ye c'est pour ça l'AES c'est une alliance d'espoir bi bi in na tɛza waati nin dɔrɔn min n'a pétrole bɔrɔ bɛ se k'i jɔ Mali fan bɛɛ a bɛ Mali bɛɛ balo Mali bɛɛ wa olu de y'a di contrat la Algérie ma dans l'illégalité totale ONU yɛrɛ b'a kalama ONU bɛ nin bɛɛ kalama k'a yira k'a fɔ ninnu de nana ka na yɔrɔ minɛ k'a di u b'a wari verser u ye i bɛ se ka nin faamu cogo di terroriste bɛna état souverain ka yɔrɔ dɔ minɛ k'a di état souverain wɛrɛ ma ka tila k'a wari verser u ye ka kɛ k'o dugu kelen kɛlɛ pendant 20 ans accord bɛ taa signer aw ni ninnu ɲɔgɔn cɛ mais tiɲɛ de tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi politiciens Ala ninnu ta mun fɔ Ala ye i ka jamana a sanu bɔrɔ a pétrole bɔrɔ o bɛ minɛ terroriste dɔ bɛ n'i sigi o kan k'o sous-traiter ni dugu wɛrɛ o b'o dividende 20% i bɛ d'olu ma 20%. mugan o mugan u bɛ 10% d'u ma ka 10% arme d'u ma o 10% mun bɛ yen les Blackwater les mercenaires américains consorts la olu fana kelen k'u ka mɔgɔ bila ka na pour le renseignement o b'u dɛmɛ kɛlɛ la ka tila ka a bɛ taa yɔrɔ min na k'o dɔn c'est juste pour que sini ma n'u ye Mali bi u bɛ se ka Algérie bin ni nin prévu in fana. C'est comme ça que l'Algérie a compris. L'Algérie a compris que lui, il a collaboré avec les terroristes. Le monde ne va plus lui faire confiance. Au niveau des fois, qu'à rapport qu'on a, le plus grand soutien du terrorisme dans le Sahel, c'est l'Algérie. Maroc, il y a Mafou. Et bi, ça fait 4 mois, les mercenaires terroristes, ben marfabla. Pour le salut, contre Maroc, pour le salut, Algérie, pour l'État, il y a quelqu'un. Mali. Mais vous, Kufa kan la c'est est-ce que parce que quand il va des Massina parce que moi donc a fo armée ka wulga jo sama plané do centre na pour chef terroriste do fo modelo commune on kosani na segu marala le do fana neutraliser ka saka ni fo mina est-ce que ateka yeni wati na ka fo ko bantola de mais défaite be fambe warta ka soro tun bibi no makata mo recruter bebe ka marfa bla donc c'est une manière wasi na senga kuma de dore fo ya kana marfa bla ya di vie amar ko fa vie encore communiquer encore au drone ay espoir ta parce que war surada de ni et France budget et à 45 extérieur budget il y a mais ça fait combien ou d'offres là ça fait dans les dizaines de millions d'euros ou mon frère renseignement parce que moi surtout la France n'est plus la plante n'a plus d'affluence il faut être là-dessus donc Algérie n'y avait fin il faut négocier avec l'AES quelle est une solution quoi ni beto reçu de mana mine ma minti ibu de mana pétrole kama pétrole surtout mais obliga du rouleau sans fait maintenant si de saratra qui faut traquer donc ibina muneke tu es obligé de négocier avec l'État souverain. A Kraya de là, a Karamadou Kunfa de là, sans Dolibiga Dougou Feng, et Naïna la Blo, et Betoni Douna de la Vota, c'est assez madame. Donc Amadou Kunfa a fait un seul Mounou Mauritanie, Mounou Burkina, donc Kolou de Baraka, ou le Gadjo Chamanke, comme au Biorona Kobi, ça ne va pas, ils sont prêts à négocier avec l'AES. Comme à Kaka Sharia Kono. Mais quand Human Rights Moka Blue Kuna, autour du Djouye, quand le Human Rights Moka Baraka Yomou.
a ta vidéo ta kala. Ah, voilà, donc droit de l'homme même. Et Human Rights encore qui font des rapports, allez même un rapport que ni ça y a ni ça y a maqué, qu'on a coûté mission humanitaire nous chez attaqué, qu'on sauf nous tout le cas ça y a con. Donc au bout donc, ou bien kalama. Eh, ne Assimi kumana, amène nga tout dit, n'en contre accord d'Alger qu'on a, amène nga tout dit. On a tout le monde qui dit que nous n'avons pas manga, ala rete yafima quoi, ala te yafi quoi ni nyashima quoi. Jala tere nous ni faire comme te jala quoi. An wani ko tiɲɛ dɔn k'a dɔn k'an yɛrɛ ka min de bɛ ka terrorisme soutenir an ka jamana kɔnɔ parce que an kunkolo ko tubabu de bɛ wari d'u ma ko tubabu de bɛ fɛn caman d'u ma jaa bɛɛ galo wari bɛ ka bɔ an yɛrɛ ka territoire de kan an yɛrɛ ka les mines à Tezawa o de bɛ ka terrorisme yɛrɛ financer Mali fan 14 bɛɛ fɛ a bɛ bɛr et Algérie ma bɛɛ labɔ wa donc a nana bɛr ale de bɛr attaque coordonnée a bɛ bɛr m'a faamu non kungo kɔnɔna de don bɛr kan attaque la fɛn tɔgɔ ye de j'étais Scorpion de bɛ yen donc u ye Yadi bila en déroute a ka élément bɛɛ perdre la ye ka mɔgɔ caman peut-être bɛɛ sara ye mɔgɔ ma balo a jiginna bɛr min fana b'a ka wala fana sɛbɛn min b'a ka mun b'a ka kawatu ni fɛn ninnu sɛbɛn o fana sara. An y'a mɛn hali n'a sɔrɔ communiqué ma ko o satɔ la a ka mariw karamɔgɔba ko ni français kelen ni algérien n bɛ k'o de ɲɛf'i ye o a bɛɛ ye fɛnw de ye o Algérie ça veut u t'a labila walasa ka na gindo de Mali fɛn ma donc mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ tout le temps si ça ne va pas u bɛɛ b'u yɛrɛ faga u tɛ minɛtigɛ la o sɔɔni a b'a mɛn sa ko Yadi ko banna a tɛ mɛn yɛrɛ c'est pour ça n'o de fini o b'a yɔrɔ dɔn bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn négociation minnu bɛ kuma bɛ sen na parce que veulent que bi n'a ye min nin bɔra terroriste bolo est-ce que aujourd'hui l'État malien va composer avec eux pour ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kuma bɛ yen est-ce que aujourd'hui État malien fana prenne o kama est-ce que olu tun bɛ 20% de terroristes ma est-ce que avec État est-ce que o don parce que Mali bɛ ka commencer ka 56% de proposer a ka minɛnw na actionnaire de 56% Mali bɛ ka kɛ 100 Mali ye 56% a ka action bɛɛ la. Et soudainement, Mali tel gansan, au milieu téléphone, le Mali a proposé, quoi ça, un contrat est le Mali avait 49%. On a demandé d'aller à 56% avec une caution de 160 milliards de francs CFA. Bidou Woro, Mali a action, donc Mali devient maintenant actionnaire. Oui, ministre de toute paye. N'a mis un contrat bana, on a un banque à tout Sénat, mais n'a contrat bana, contrat, quoi, licence, quoi, te dit, l'État va détenir maintenant la majorité des études là, des actions. Donc ça c'est déjà ni alhamdoulillah rabbil o da to mo mbi ko Mali tra tanye tem item ritra Mali reçu quoi gela bena fantan bena o yeche mais Mali tra tanye o teche ay o teche on va tanye rere ni contrat na en 2025 le gouvernement sera l'actionnaire principal de soutènement Malitel 2025 avec d'abord on action de 56%. Donc ni minimum fene ben tout dono baré wari minnu bɛ ka récupérer minnu fana tun i yɛrɛ bɔra k'a ye barilugolo ni anta Assimi mɔgɔw minɛ suɲɛli la non ne ma fɛ n ko Assimi ye jinɛ ye Assimi ye audit kɛ min kan il y a 8 mois n'a rapport publié la Mali bɛ wuli awɔ n'a rapport publié la mais n'a Guinée bɔra a bɛ taa kaburu wɔgɔ bɛ ka mɔgɔw labɔ fitinɛ yɛrɛ kana kɛ Assimi ye audit kɛ min bɛɛ kan il y a 8 mois a kelen ka audit kɛ min bɛɛ kan min dɔw bɛ yen ça fait 20 ans Mali ka dividende u m'a versé Mali san 20 Mali ka 20% m'a versé Mali ka 20% o m'a versé ni y'olu 20 ans ye n bɛ taa kuma filanan na san min kelen bɛ yen san 28 a ma État ka impôt versé impôt ma sara 28 ans sans impôt. Au bout de 1 million d'euros de Kumbubulo, ils ont 3500 et quelques milliards de boubou. Ou bien Mali de la Ibe Mogen à Bobar la Fouitala. Ni Momi Jababla, Ibe Adam ne domine, Adam ne Malien, ni mine sans flas, sans sorte, Malien Bekin à Boui. Ika Barakala Moumedou, la boule la Malien Boui, au Bekem Mali de Rondekuna. Assimi audité à une bête chien boka, Daka, code minier fallait. Million de quoi si ma okmana iya mine shweli la ni an lebu boursi la abe joanga boursi la parce que ipta sur mine do be Mali abe Guinée abe Ghana abe Rochama bon ni an mine shweli la ni ya fo abe jo an ka boursi la andu action de be boursi la jamana sanu kuma ministre de l'économie kuma kama ka togodi wari min kadi a fo yan basara do ye 250 milliards do ye 170 milliards do ye 50 milliards
la mine la petite taille à l'état à bata donc 52 milliards à l'état benoma lisi be mouler ou ni jamana nyemo benoko yo aussi baril gol ale ko nga min sara ayi banga sara donc état est lettre mboka chama ya mais ko avec toutes les conséquences du droit aka nala sonoma amna min dale ka bado mali te odugu tugun quoi c'est fini bi mali na min soro muni e soli dronke ka récupérer c'est plus de 900 milliards milliards kɛmɛ kɔnɔntɔn non n budget tiers de an tɛ wari juru ta mɔgɔ si bolo min sonyɛna kun y'o dɔrɔn ye n'i bɛ fɛ c'est pas parce que ko contrat ka n'u contrat n'u bɛ taa la dɛ i ye min sonyɛ fɔlɔ parce que a dɔw ka contrat bɛ ban 2026 dɔw ta bɛ ban 2027 dɔw ta bɛ ban 2025 o contrat banni an t'an da don o la i ye min sonyɛ mali kun walasa baara ka taa ɲɛ o sara min dɔw ye 250 milliards o b'a sara 50 milliards deux fois o bɛ 112 milliards di troisième fois là moratoire tout le monde a bɛɛ moratoire kɛ ni gouvernement ye a ye taa communiqué kalan mɔgɔ de b'i jɔ ko mali tɛ ka taa ɲɛ jamana min nana tan 900 milliards à peu près dɔnni de b'a jɛ 1000 milliards la an bɛ k'o de kɔnɔ u commencera ka wariw verser o tɛ renouvellement sen t'o la dɛ ɲɛ bɛ dɔ mankan na ko dette ko mali dette intérieure la dette intérieure et la dette fournisseur c'est différent dette intérieure même la dette institutionnelle fait partie de la dette intérieure. Dette institutionnelle est mieux. Peut-être sur ça. Assemblée qui a juré avec le gouvernement. Assemblée qui a subvention juré avec le gouvernement. Au bébéta, au niveau de dette intérieure là. Wari min fora ka be dit ça c'est la dette fournisseur. Mali dette fournisseur c'est bête mais 700 600 milliards ka. On pouvait ko do mbalo sigena ko we ko be 3000 milliards bo. Mali entreprise tu même be ko 1000 milliards be soro min kun. Aya ke ala kama gouvernement ka marché du même 1000 milliards bo ko be di mo kelema. Tani te jamana fekana galon ta dala sa wa juru be dette fournisseur la kabga sara a juru be régime protection régime juru a juru be tara entre 2014 à 2020 a juru clanché be c'est des dettes à un pays be a dette be talige 2016 à 2020 oda to nungo me be weli chemi kumara teleso ina mba wuli ala anakra kama na denu kama akana ngasi anga débat ke dette fournisseur be 600 et quelques milliards ate 700 milliards atobo ngate dette intérieure ma de dette fournisseur même des fournisseurs parce que fournisseurs to be ni sara les fonctionnaires maliens les opérateurs économiques maliens quand tu dis que ko do ka juru gansa me be au 5% o kuma au milliardaire be bo mali fanyme donc gouvernement borokani effort bainde ke mo ma bo kalama à part Baril Gol, Beka engagement signé. Mais si j'en ai beaucoup. Baril Gol, n'y a pas de l'autre de flan do à la Kosaina, mais il faut faire le droit de même nos papiers finir au Boko d'ailleurs. Tellement qu'en 2 mois, Assimi a mobilisé tout ça. Le Mali doit avoir 900 milliards à travers le code minier. Aya Sekaseka Urdu Bokada, a tiré à publier des na publié dans do BC Doma. Tellement que Jamana Daraka Faka. Asimi mi foko ko do kera jamana ye asimi yo kuma min fora kamen nema musa na kuma forina est-ce ba kalama be muruta do kama wallahi abina ncene jamana kon rapport ni sera publié a sera publié ça fait avec kuma soulé aller à payer modèle wolon vlama 22 ans ça fait mais n'te faire comment be ko na fie oui et l'état ou ben dans la moratoire signe dont 250 milliards, dont 170 milliards, dont 52 milliards. À la Normandie, 50 milliards. Oui, à la zone fit, oui, à la Normandie. Va. Non, nous, ça nous nous Les ministres de l'économie là. Non, nous, les ministres, quand Jamana Rodo ka warta ka Jamana Denosara. On n'a pas besoin de boulboul que il y a la Banque mondiale ni wari nous fait. Banque mondiale 36 milliards, 104 milliards gansan on va comme les bouts. Nous me sonnons Mali Koundro, ça c'est le secteur minier. En matière de télécommunication, on a fallu. Ne m'a pas fait de télécommunication. Ah bon, net, tu as fait des millions. Donc c'est pour te dire que, alhamdoulilah, Rabbil Alamina, l'Algérie vient négocier. Mais comment est-ce que Bi, Mini, a une installation manquée? On a mis des barres de Kewa ou bien on a sauté au radis. Comment est-ce parce que Mini n'est pas terroriste. Ça fait 4 mois. Les terroristes, les mercenaires américains ne sont pas payés. 4 mois. Ou Shima Sara. Ou Shima Sara. Ou Shima Sara. Amadou Koumba mercenaire ou Niyarita à Beyerekelendo. En salon Mota à Beyerekelendo. Nous 4 mois sans salaire. La mine est à l'arrêt depuis le mois de janvier.
balo da tigɛra mais jamana dɔ mais Algérie de b'a bɔ ka tila ka 20% déposer oui mais t'imagines voilà ni question wɛrɛ b'i bolo. Bu an bɛ taa ayiwa fɛn bɛ tali kɛ Jalati a kuma cayalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Modibo Konate dɔw bɛ k'a fɔ k'a banalen don dɔw bɛ ka kuma caya i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ye teliya la. Ne ye Jalati kuma fɔ ka caya o. Amadu y'a fɔ ka caya. A kuma de bɛ yen. N'a kuma bɛ yen u ka taa jala bɔ kɛ. U ka taa jala bɔ jala donna ka ban anw ta banna la o n'u bɛ se min na u ka to ka jala bɔ. N'u bɛ se min na u ka to ka jala bɔ. Musa jalako kuma a ka girin bi de b'a tɛ quoi sini na n bɛ jalako kuma bɛɛ ta k'a f'i ɲɛna fɛn dɔ tun bɛ ka kɛ jala di don Mali service de renseignement Musa an ye fɛn caman minɛ dogo la dɛ il y a eu trop d'arrestations dogo la ayi o ne tun bɛ jugu kɔnɔ voilà o ye dɔ wɛrɛ débat de n tɛ débat fila don ɲɔgɔn na o ni i nana Tɛzawa ni i y'a faamuya b'a la négociation ali pour que l'Algérie vienne négocier ani Amadu Kunfɔ ka position i nana o de kama o banna n'i bɛna nin kama i bɛna de n bɛ nin ta k'a f'i ye. Ok donc an bɛ na o la mais kɛnɛ la an ye ŋunukaw mɛn ko ayiwa Paris b'a fɛ ka négociation kɛ ni Bamako n'o ye Faransi k'a b'a fɛ ka segin ka na Mali ma. Depuis novembre octobre jɔn fɔlɔ de bɛ na. Octobre fɔlɔ bɛ na. Ayi. Ni san bɛ ban. École ta kalo ye jumɛn min bɔra a ma. Ok n'o kun ye octobre ye. Depuis le 2 octobre, France a une négociation d'Aélena avec le gouvernement malien pour le volet économique. Sorota fanfɛla la opération militaire kɔnɔ o banna mais an bɛ se ka cɛ cogo di ka taa sɔrɔ sira fɛ depuis octobre kalo comme a yɛrɛ ko octobre de don depuis octobre kalo u bɛ taa ni ka segin na la France kelen kelen voilà mais on a posé beaucoup de conditions awɔ. A fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka bila ka na. Je t'assure ma ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. Non, il y a beaucoup de apatrides mais e bɛ ɲinɛ min kɔ mɔgɔ kelen bɛ Mali la il est en France a ka détournement ye 410 milliards. 410 milliards a ye min ta jamana kun an m'an sigi k'o lajɛ mais e nana ko volet économique don an ka économie fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ min y'an ka wari sonya avion b'a bolo n'o ye fɔlɔma ye. Ani français jɛ foyi ma ni zon mana a k'u extrader ka na n'u ye Damiba solution sɔrɔ l'o la avec le Burkina Benin n'o bila ka na ayi non n bɛna kuma de ɲɛf'i ɲɛna a bɛ AES de nin on a le Mali an ta t'an yɛrɛ bilen sa an bɛ AES de la donc an bɛɛ y'an ka zon ka liste kɛ k'a di France ma Damiba bɛ na n bɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ t'a fɔ komi Mali ta ye sport cybercriminalité n tɛna n da don olu ta la n kana taa wele bɔgɔ jeni ne kan donc parce que Mali zone filɛ a jamanen don n'i y'a lebu dɔrɔn a bɛ plainte de kama. Donc Niger ta o ye maa 8 Burkina ta o ye mɔgɔ 4 Mali ta mɔgɔ 14 donc an ta ka ca ni bɛɛ mɔgɔ mais anw de sonyala ni bɛɛ ye min taara an kun en tout et pour tout ça fait à peu près 4255 milliards u ye min ta min dɔw bɛ yen o minnu kun kan ka 20% de déposer o minnu gouvernement ka action dan ye 20% tu m'excuses mais segin kuma kan mais 10% est gratuit 10% flana o ye gouvernement ta de dɔw ye soto de créer gouvernement tɔgɔ la k'o 10% bɛ ka verser o société la a min dɔw a dɔw ka chiffre d'affaires 9000 milliards dɔw ye min feere dɔw ye 7000 milliards ye o 7000 milliards 10% calculé pendant 20 ans dɔw ye 12 ans ye Assimi sigira don min na bɛɛ ye valise ta ka taa Assimi buwari n'i sigira dɔrɔn u bɛna valise d'i ma k'ala ka 2% d'i ma a ye to kalama. Non u ye valise de fa wari la u ni wari min yɛlɛnna ne ta an t'an miliyara kɛ dɔn n'i kɛra président ye dɔrɔn u yɛlɛnna ka taa fɔ Assimi vraiment bisimila fɛn ni u ye valise bɔ k'a da c'est o de ye Assimi ɲɛ yɛlɛn o Assimi dɔw de la n'i ye ka valise fa wari la ka na i bɛ taa sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ an tɛ min dɔn c'est ça qui a incité Assimi aussi à faire l'audit ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mais e sigira maa min ni valise wari fa nana ka tila k'a f'i ɲɛna tu as 2% gratuit fo ka taa saya si ma fo a bɛ taa n ka contrat bɛ yen 2% bɛ Mali mɔgɔba caman bolo dɛ Mali mɔgɔba caman de bɛ yen min ka 2% bɛ minnu na sanu hɛrɛ tɛ ka se jamana in ma o u bɛ ka taa nkalon tigɛ yɔrɔ ni si tɛ a y'u f'u ɲɛna ko Assimi ye contrat min kɛ u ni sonyɛlikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ mɔgɔ tɛ s'o ma u b'u jɔ de ko sanu bɛ ka bɔ sanu dɔ ta sanu bɔ ta u b'o de ɲɛfɔ mais Assimi ye nin baara ɲumanba min kɛ bi ni jamana dɔ wɛrɛ tɛ dɛ impôt ni taxe dɔrɔn a ye na n'o ye fɔlɔ donc bref
Mali ministre kɔrɔ dɔw kun bɛ 10% olu kun bɛ ka état représenté n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait plus de 4500 milliards ça fait plus que le budget du Mali donc u bɛ na fɔlɔ mɔgɔ ninnu na mɔgɔ kelen b'a la ale ka compte a b'a dɔn compte offshore dɔ b'a bolo 410 milliards entre Dubaï et Suisse a ka compte fila n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan compte offshore extérieur ba Mali service de renseignement ta la baara la sa e ma o bɛ muru kɔnɔ quoi i ko ko muru kɔnɔ ka jala ko n k'i ma i kana dɔn wɛrɛ m'o dugumala ta k'a d'i ma. Est-ce que Mali bɛ se ka Al-Gabas Intala sɔrɔ Algérie la don nataw? An bɛ nin bɛɛ sɔrɔ Fadi Al-Mahmoud Al-Gabas Intala nin bɛɛ i b'a dɔn condition négociation condition dɔrɔn de don condition dɔrɔn de don non n'i tɛ se ka jɛ ka sɔrɔ nin bɛ yen a kɛ nafa fɔlɔ-fɔlɔ min n'i tɛ jɛ ka mɔgɔw héberger ka jamana sanfɛ Algérie bɛɛ sommé 72 heures a bɛ ban bi de a y'u bɛɛ bila ka na donc Algérie certes qu'il commence à respecter ses engagements mais maintenant mun de bɛ yen est-ce que bi état bɛna yɔrɔ cédé Sonatrach ma an ka jɛ ka baara kɛ yɔrɔ dalakasa mais est-ce que o fana tun an bɛ jɛ ka sécurité de kɛ on va mettre en place une force conjointe ka combat kɛ ɲɔgɔn fɛ yan est-ce que Mali partenaire fana bɛna sɔn o ma wa moi je ne saurais le dire le contraire je dis que quand même Sanbay bɛ nin yɔrɔ de la c'est pour cela il y a nin fɛn Amadou Koumba ninnu bɛɛ yɛrɛ kɛra m'a fɔ ma Amadou Koumba ninnu bɛɛ yɛrɛ kɛra est-ce que bi mais plus de 20 ans e bɛ ka mɔgɔ dɔ contrat de bɛ yen wa contrat papier bɛ yen Mauritanie Algérie et la CEMA et les terroristes u ye contrat de kɛ 3 bassins 4 mines a bɛ yen u bɛ mine nin bɔ à 20% mais versé olu de mais tu sens que aw bolo ko ye manamana ko de ya o tɛ manamana ko ye dɛ e tɛ se ka na kɛ ne ka jɛ ka sɔrɔ o bɛ yen olu ka denbayaw bɛ ka dugu sanfɛ olu denw bɛ ka dugu sanfɛ o kɛlɛkɛla kelenw bɛ ka dugu sanfɛ i bɛ ça fait i bɛ n jugu bɛɛ de labɔ fɔlɔ ka na walasa ne ka kuma n ma fɔ n sɔnna n ma fɔ n banna mais an ka nin kɛ fɔlɔ et le retrait aussi de tous les mercenaires n'a t'a fɛ an k'u faga a y'u lasegin donc c'est à eux de trouver un moyen k'u ka salaire d'u ma i b'u ka salaire d'u ma u bɛ retourner combattre kɛ Tezawaten bɛ ta nɔgɔya la c'est tout. mais vous e kun ye condition dama fɔ France ka négociation na i ye fɔlɔ fɔ k'an ka maa minnu bɛ yen n'u i bolila ni jamana wɛrɛ ko k'u bila ka na condition wɛrɛw ye jumɛn condition ka ca ne tɛna n da don a la je pense que France kɔni bɛ ka honorer mɔgɔ mɔgɔ bɛ mananakan fɔ la France mɔgɔ parce que u yɛrɛ ka wari ma ca France bilen u ye wari ninnu transférer tun ka taa Dubaï donc France fɛnɛ k'a fɔ ale fɛnɛ tɛ se ka kɛ batakɔden ale b'i ka dugu suɲɛ ka n'i sigi ale fɛ yen ka tila fɔ k'i bɛ t'i ka wari bila yɔrɔ fɛ bon n'i dun ka wari bila France fɛ impôt ni taxe ka jugu wari ma hali n'i ma wari yɛrɛ dun wari bɛ ban yɛrɛ ma donc u ye compte bɛɛ caman y'a ka compte transférer ka taa Dubaï u dun vilen don France de fɛnɛ kɛlen bɛ ka droit d'asile d'i ma donc négociation c'est voilà il y a trop de danger quoi n'aw ka b'a émission kɛ tile kelen ko do quoi min ça veut gouvernement plongé dans phase caman de la quoi mais Assimi kɔni jamana in a y'a ko k'a jɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ de la quoi sananguli yɔrɔ de la a bɛ bula kala k'a gulon k'a d'a ma vraiment n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ma ko k'an bɛɛ waati wɛrɛ